o b'a to ni an bɛ don ni kunnafoniw ye sabula kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafonilen o ka fisa ni maa kunna sirilen an ka fanga ɲɛmaa dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga tɛ wa Sogɛl i b'a ye k'a fɔ sigi dɔ bɛ kɛ an bɛ don min na i ko bi sigi a bɛ ka kɛ fan jumɛn a bɛ ka kɛ diɲɛ seleke 4 o tɔnba ONU olu ka tribune o sanfɛla la san o san nin ko in bɛ kɛ min bɛ senna an bɛ don min na i ko bi nin bɛna kɛ a ta ko 76 ye i b'a ye k'a fɔ président olu ni chef de gouvernement fo ka taa se ministres ma u bɛ tɛmɛ kelen kelen diɲɛ kunkanko kumaw da bɛ don la dɔw bɛ taa u ka jamana a kunkanko kumaw fɔ jango ni gɛlɛya na a bɛ jamana kan i b'a ye k'a fɔ sini fɛn min ye an ka premier ministre a bɛna kuma ta Nations Unies u ka tribune o sanfɛ n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga a bɛna kuma ta an ka jamana a tɔgɔ la gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kan ni k'u bɔ k'u bin diɲɛ maa bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko furancɛla fanga anw bɛ o kɔnɔla la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw b'o kɔnɔ gɛlɛya caman bɛ yen furancɛla fanga a b'o kɔnɔ bi gɛlɛya fɔlɔ o ye lakanali ko gɛlɛya ye o daminɛra a mɛnna gɛlɛya filanan min bɛ yen o ye fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sigi sen ka kalata jɛlen min jaabi bɛ bɛɛ bɛɛ lajɛlen ma o ka sigi sen kan gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen o ye ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka sigi kɛ sigi min ni a bɛ fɔ a ma ko assise nationale ANR o kow bɛ cogo di o fana ka bɔ a la diɲɛ maa kelen don ka waati dɔ suma ka di anw ma ko an kana tɛmɛ o kan ka sɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama fana k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya minnu bɛ anw kan a kun tɛ se ka cɛ nin waati kofɔlen in kɔnɔ Sogɛl Kokala Mayiga a da bɛna taa don nin bɛɛ lajɛlen de la kuma diɲɛmaa ye walasa diɲɛmaa u bɛ se ka an ka jamana faamu cogo min na an bɛ se ka bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔna la Sogɛl yanni ale ka taa minisiri min bɛ yen ni ale ka caw ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ o ko ɲɛ ɲɛnabɔliw ma o de taara ka taa kɛnɛ furan k'a jɛ Ablaye Diop ale bɛ kɛnɛ kan ale bɛ ka kɛnɛ furan k'a jɛ walasa Sogɛl ni a nana dɔrɔn kuma a ka nɔgɔya baaraw olu ka nɔgɔya a bolo n'i ye kow ta k'a lajɛ fɛn min ye an ka affaires étrangères a ministre ani maa dɔw ye ɲɔgɔn ye ka ban kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ɲɔgɔnna min ni o bɛ faransikaw fɛ yen son homologue de la France a n'o ye ɲɔgɔn ye ganakaw fɛ yen ani o ye ɲɔgɔn ye Émirats Arabes Unis fɛn min ye olu fana ka minisiri ani o ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se Rwanda minisiri ma ani nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye Ghana président Nana Akufo-Addo a n'o o fana ye ɲɔgɔn ye ka taa se Sénégalais ka Macky Sall ma Tchadienne ani o fana ye ɲɔgɔn ye i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Sogɛl Kokala Mayiga ni a taara kuma bannen kɔ i b'a ye k'a fɔ ani maaba caman olu bɛna ɲɔgɔn ye ɲuman ta ɲuman segin ala k'a diya yarabi se kuma tɛ nin ye Nations Unies ka tribune sanfɛ nin ye ko mun ye nin ye ka taa Mali kunkanko kuma ka taa fɔ diɲɛmaa ye sabula gɛlɛya mun b'an kan bi diɲɛmaa ɲɛkɔrɔ o ye faamuyalibaliya ye an faamuyalen tɛ a dɔnnen tɛ mun bɛ yen nɔ o juste alors que gɛlɛyaba b'an kan gɛlɛya yɛrɛ bɛ fo ka taa fɔ a to ten n'i ye kalata ta k'a jateminɛ n'a fɔra ko ka kalata kɛ an bɛ don min na i ko bi a ma nɔgɔn c'est insécurité bɛ yen kalata kan ka kɛ ni organe mun fana ye olu modification fɛn olu bɛɛ fana bɛ yen donc diyagoya an kan ka taa an yɛrɛ ɲɛfɔ yaasa diɲɛ bɛ se k'an faamu cogo min na sabula ni maaw bɛ jɛ la ni aw ma ɲɔgɔn faamu a ko bɛ baara bɛ gɛlɛya mɔgɔ si dun tɛ se ka pan i yɛrɛ kelen na bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta fo n'i ye kɔli k'a la voilà donc ni Sogɛl tagara i n'a fɔ Abdoulaye Diop y'a kɛ cogo min na ani minisiri caman kumara a homologue ani président fana ye ɲɔgɔn ye a ye ɲɛfɔli k'u ye an y'olu kibaruyaw sɔrɔ ka fɔ i n'a fɔ caman ye faamuyali kɔni kɛ faamuyali ninnu kɔfɛ ni Sogɛl fana tagara ka taa tɔ appuyer a ka ca ala fɛ laɲiniw olu bɛ se ka sabati ala k'a diya yarabi ala k'a ka kuma don tulo kunnandi la u k'a faamu jamana kuma tɛ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye tan don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bi bi in na kalo 18 min dira sabula kuma fanba ne bolo a bɛ taa bolo kan dɛ a bɛ ko kan kosɛbɛ
ko kan sabula partenaire cɛman y'i kantigɛ da yira k'a fɔ n'o kalo 18 ni o dafara k'a sɔrɔ kalataw ma kɛ mɔgɔw sɛgɛrɛ donc yani an ka se o ɲangiliw ma ne bolo ɲɛfɔliw taara kɛ sabula maa dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu tɛ conseil de sécurité maa 5 mun b'a la mais maa 15 ɲɔgɔnna bɛ ta tuguni ka tila k'olu dafa donc ni ɲɛfɔliw kɛra a ka ca Ala fɛ faamuyaliw bɛ sɔrɔ jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi a dogolen tɛ maa la minnu kɛra sababu ye ka mɔgɔ ka mouvement déclenché n'o ye M5 ye n'o ɲɛmaa yɛrɛ ye premier ministre ya la bi a ka kan u ye mɔgɔw labɔ ko mun kama ka taa ɲɛfɔ an ye jama labɔ nin kama ni faamuyali ni kɛcogo ma sɔrɔ a la an bɛ fɛ baara ka kɛ tan ni baara kɛra tan hakili la an bɛ se ka taa kalataw ni fɛnw na a jaabi b'a yɛrɛ de bolo n'a sera k'u la convaincre comme Ablaye Sɛki y'a fɔ cogo min na Ablaye ye baara ɲɛbilaw de kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ ale bɛ taa tɔ kuncɛ k'a dafa ka ɲɛ ni jamana kɔnɔden bɛ ŋaniya ye an b'a jigiya bi sabula Asimi n'ale tun kan ka ye n'ale ma ni Sogɛli yira jamana Mali le bɛ yen bi ne ma la ni Sogɛli don a bɛ bila ko Mali le bɛ yen Nations Unies ɲɛkɔrɔ bi ka Mali kunkanko kuma fɔ donc an b'a jigiya a bɛ taa kuma min fɔ u bɛ kɛ malidenw ka hɛrɛ de ye Ala k'a diya an bɛ jigiya fɛnɛ fɛn wɛrɛ kana bɔ a la mun t'o ye ayi fɛn wɛrɛ tɛ bɔ a la o jamana kuma ka ye Sogɛli da a bɛ fɛn min fɔ a b'a si dɔn il maîtrise son sujet Ala ka a diya dɔrɔn k'a bilasira ni duwawu ye jango bi ye juma ye n'a bilasirala ni duwawu ye a ka ca Ala fɛ ko olu bi ɲa sinon et puis fɛn mɔgɔ dɔw bɛ yen k'a fɔ ko partenaire dɔw bɛ yen minnu tɛ fɛ a ka kɛ n'i taara i yɛrɛ ɲɛfɔ sabula an ma kuma dɔ fɔ dɔw b'a fɔ ko an ye bɔ CEDEAO la a ye bɔ nin na mais ni fɛnɛ taara i ta fɔ ni Sɛki ye mun fɔ ni maa dɔw m'i faamu maa wɛrɛ b'a fɔ nin gɛlɛya bɛ ninnu kan nka karisa ta n'o t'a dɛmɛ an fana bɛ se ka dɛmɛ mun k'a ye an b'o k'a ye donc n'i kumana i kungo b'i dɔn mais n'i ma kuma a tɛ dɔn dɛ. Merci. A ka taa ɲɛfɔ. Bonjour. Djangina oublie chaque fois ton nom, professeur. Il va être sanctionné, c'est vrai? Djangina sanctionné. Tu peux être sanctionné pour ça. Hein? A fɔra ko a bɛ bɔ yɔrɔ min na ka fɔ a ka f'i ma ko professeur. Ne m'o yamaru sɔrɔ fɔlɔ. Fɛ a kuma ka bɔ min? Primature de Musa. Min? District la? Voilà. N'a bɔra an b'a confirmer sisan. N'a bɔra district la ka n'i ye don i b'a sɔrɔ sisan. Voilà ka misaya ci. N'a ye misaya ci sisan dɔrɔn ne bɛ don a fɔli la. Ko n ko professeur. Mais n'a ma valide o. An ka jamana faama kɔrɔ fɛn min ye kunnafoni di sɛbɛn aujourd'hui a ye a yira k'a fɔ maa min démocratie kɔfɛ maa min kɛra a président fɔlɔ ye n'a ye san 10 kɛ n'a nana jɛkulu min tɔgɔ la bɛrɛbɛrɛli tɔn min tɔgɔ la o de ye diden ale ka tɔn ye Adama tɛ Adama a kɛra sababu ye ni kana ni Alpha Umaru Konare dugukolo Konare ale denkɛ kana n'a ye présidentya la an bɛ don min na i ko bi kunnafoni di sɛbɛn y'a jira k'a fɔ Alpha Umaru Konare ka a jangarolen don a man kɛnɛ ko a taara garagara yɛrɛ la dɔgɔkun tɛmɛnen o bantɔ sibiri ka taa a bila dimanche la taa kɛra n'a ye ka taa Maroko jamana o kɔnɔla la olu ka hôpital min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko u ka dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Casablanca Casa olu ka hôpital belebeleba dɔ bɛ yen fɛn min ye Alpha Umaru Konare an bɛ don min na i ko bi ko furakɛliw olu bɛ sen na ko a ka bilan kɔni lajɛra ko bilan kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn tɛ fɛn min ni maa kan ka jɔrɔ a la nka ko o bɛɛ na tan larawuliw bɛ ka kɛ furakɛliw olu bɛ ka kɛ cogoya min na kɛnɛya a bɛ se ka o sɔrɔ Alpha Umaru Konare n'i y'a ta k'a lajɛ ko maaw kɔni ɲɛ ka da a kan n'o ye faso jama ye o laban min kɛra ko o kɛra fɛn min ye Amadu Tumani Ture ATT ale ka jɛnɛjaw
keneka ibaye ka fo femi alpha ko ayira yenino ani afromuso adam ibaye ko kabini okera walma yani oche mawkum famana ninga aye ko sobe o fana temene ibaye ka fo maw famana ninga aye ko afari de jolembate aka atara amedo mine ko be abe marakukaw olu fe tuga mina furakeli obeseka ke ka jega do ke alaka ason kene ya rabbi president koro munu ma fe amse ka foko amedo mine ko bi ale ko ninga famaya aga koroni ubela jilentai atadam na lela na le bora jome baba jonguna te ni baba jonguna bora jome ni baba jonguna bora jome adan jabide après jonguna c'est vega après vega c'est to fo bal après vega c'est bandaw lors du mari lors du mari brera pour les Maliens no bandaw wati jolle fa mo ben de kan ñere ñere mais ani ayat juma mais na la raté ma ayde Allah ma dog lim won gila wi ma faire gare bon j'ai fangare gare mo foi il n'a pas prêté serment oui bon président koro ko ne a jatilente a fait statut tableau non cabinet fana tableau aïe c'est pas c'est un général là-bas non c'est un général aga toi les joli wala ntado c'est sabate aïe nando et puis c'est les plus haut gradés de l'armée après attité on devrait digi jamnela c'est le plus haut gradé de l'armée never hotel l'homme never hotel ndakai ne ma kai mais il ne mérite pas atete ko kale de kunu et puis baba Musa banadron baba Musa ga jenajala atete koti ko sisa muni ko donne dara le ko parce que c'est lui le plus haut gradé de l'armée clé demando d'abord maka wele sirama maintenant c'est Amadou Aya Sanogo maintenant c'est Amadou Aya Sanogo qui est le plus haut gradé de l'armée malienne maintenant avec 4 étoiles le mari de Asanatou Global monsieur Togo Asanatou l'homme de Kati ni folka goja abaka manguna mata kuno me jana mna ma katika bon amachere ay moti ay nga amachere yoje nga katika ya amachere ndori me tamna ay amache ay ngon me rom non daro papier glan ay amachere tawa ro papier glan kati daro glan tawa ro papier glan kati on jere kati glan kati il va mouvoir administrativement. Toi, tu alimentes la caisse de l'impôt de Kati. À ta mérité. John mérité. Amourou, il ne mérite pas d'être un général cathédrale. Il m'a caillé ça. Il y a un peu ça, du gars, mais il m'a caillé. A donné à l'état. Kondo sao ale kondo vous avez récompensé il a été récompensé jamana d'Afrique a récompensé jamana bingwa voilà jamana bine kana na I kungorota jero re gafo jamana bine na ravilla dogo samde dogo ko sangi toile do do fla ave ko sangi toile Chaka lologa chane 5 étoiles. Voilà. Vende okumungono. Famille ma chama. Boyga batagi nana iga procès ko ni validé moins confirmé donc en sans bail. Comment? Bro, il to ga mego. Kalanga me ni validé. Ni validé. Ni. Moins confirmé.
donc en stand-by. En stand-by. Non, famu. Inde big mare ne kunung mai. Ite projet ça. Au projet. No akai. Au projet jago ya. Ai no akai. Ire sona. Ai nya famu. Je suis épreuve de rébellion mais avec confirmé nya famu. Ngaba teme bi. Ala. Akai. Dene iba ka fo vende okumu kono abe fo femi ma jamana jonjon atara ninga ada machaman disila ka fo ku ye bara mununge jamana yi o kama femi anga jamana nyamai mado be kuka malidenya ka Allah sigi umma o gara sababu ye ni medai tara ninga di umma vende a hukumu kon lala sawo saniye ladala kwe lada mini abe wale anga jamana kono madam Touré Lobo Traoré adira alema mata ale ko fo maye jamana ngono zomi ni akinimbolo o gajana anuma aye fantan lafiya fo ka tafo atoti dese bato lafiya ayata ko lu segere so ayata ka di ma chama ma ka deme ani deme ke femiye medai adira ama dogo ninga medai sosoli kerala aleta mama yemi sosoli ka ala aleta kain funi nyengwe yi sokola bo maître Boubacar Karamogo Coulibaly ibado maître Mbado ay ministère baraw ke ministre sport yagli bala atara kadi ale fenema madame Jagite Fatmata Ndiaye segal kuno kuluba atara kadi alema karjige laygo Traoré anga chokroba adira alema général de brigade Kani Jabate adira ma madame Si Katuso kolongo saka koloni villa nabe feka asegana vient abago kolongo sara mita général de division Yamusa Kamara jala odira ama colonel major Daoudi alere mimbe anga sécurité kuna amed dominay ko be adirama ama ifune Mamadan mawbado adirama jeni mulay ale fana ay baba Musa ka ministre yake ay banda ufune ale ka ministre yake jeni mulay ye joro do dama ali si sabe joro do la clique on ne che joro ina note conseil des ministres de la il a la présidence anya to me abi la présidence là skata shimin krefere ma fla be présidence ko la joro do la re do ba bulo général Moussa Sengo Coulibaly Ligue démocratique pour le changement adira ama inspecteur général de police Boubacar Babajara fédération malienne jangne wendo man donné Ibado voilà adira alema adira ma inspecteur général Moussa Ag Infayi ne sam terge police directeur koro Infayi sam za to la niyoye yakuba katile ale mingume yentem kuna na bora bi ni abe conseil culturel et économique kuna ababore abe abala katile anga be communication nga kadanga nga baraka bunata ibire kamna goyo che akadanga yi no amikla ka do article kono tension na ko wallahi Traoré Ousmane Allahu akbar Ousmane Mamadou Touré di Bavier jangine ba le fene don Bavier koni fédération ibado babal ba ibale fene don bangi Bokar Kan aleni Sadou Abdoulaye Yatara vemi adira nunun bela jelema ala ka ke jala kunandi ya rabbi ala ka ke jala kunandi ya rabbi ala ka ke kuna wondila tala mame kuna wondila tala kuna foldila e ko amari doma derol doma ngani elishi kuma bawiye tabarikala sino adira kuna foldila doma okay ni mafli ko
22 okumun kono vemiye marokugaw ga fama le roi Mohamed VI vemiye anga président aye o félicité kayira kafo 22 ko feti do feti mimba toni mauka uka fulu ani tanun ka lase nyogoma ka be do de ke waka abe anga président ni oye Ashimi ale ni Mali kolatikali kalfalendo alabi kaba ka félicitation taninga anyeshi ama o ka klaka do ke anga jamana e gela mimbe aka wala sa abesika bo okonola la chukoya mina ni ale ka do ye okay ka do fle akai parce que ale ka message kai akai ngi nya jatemne gela do ale ka jamana den dɔw sɔrɔ kɔsa in na an ka jamana kɔnɔ yan lakanabaliya bolo ma donc n'o o jamana faama ye nin misali sugu ci maa bɛ se ka jigiya mun bɛ ka kɛ a bɛ ka faamu donc coopération min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dɔw de kɛ bi se b'a fɛnɛ se b'a ye jɔnni ana Maroc ka seko bɛ se ka fɔ donc Mali mago b'a ka dɛmɛ e ka président kɔrɔ bɛ ta ka taa furakɛ yɔrɔ min na Mali mago b'a ka dɛmɛ se ma ban ye yan Mali mago b'a ka dɛmɛ la e bɛ se yɔrɔ jumɛn de nɔfɛ jamana faama dɔ tile la relation kun ɲɔngirila kosɛbɛ a y'a ɲɔngiri k'a sababu kɛ marako juguya ye ni marako juguya donna yɔrɔ min na maa mun ni mago b'i kun t'a la i b'a minɛ ka taa n'a ye siga t'a la an b'a ɲini a k'an dɛmɛ Mali mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la bi Mahamadou Kamara ko kunun kɔni ko dépôt a dara ale ka ni ka taa n'a ye Bamakɔ kura kaso bonba la Mahamadou Kamara n bɛ to k'a fɔ jangine k'a fɔ dépôt a min ka di o de ye a bilali ka téléphone kɔnɔ o de ye dépôt yɛrɛ yɛrɛ ye nka dépôt dɔ in sous mandat de dépôt Ala m'an kisi la Ala m'an kisi la ya Rabbi Ala m'an kisi la Ala m'an kisi la sinon n'a fɔra ko dépôt de Orange Money Tabarikala. Quelqu'un a déposé, quelqu'un a fait un dépôt, un dépôt de Okaï. 1 million. Okaï. Un dépôt de, il a compté la Okaï. Mais un mandat de dépôt, dépôt aurait de Kangabla, mon mime à Nyefe. Dépôt aurait de Kangabla, dépôt de Kangana Folo, Kasrokana. A placé ce gomain. A ni placé ce gomain. Mandat de dépôt. Non. Dépôt bega ça. Mais mandat managa nyef. Aïe, voilà. Ni mandat dépôt nyef. Aïe, il m'a fait. Ni dépôt aurait de mon nyef ou de caïn. Mais dépôt m'a que mon coffre. Dépôt de Orange. 1 million. Ok. Chaque 1 million a dit Maba, avec un petit Jamil, le week-end est doré. Tabarikala. Pour des 1 million. Ni voilà ni ni chaman e fo. Mo chili venait d'un 1 million. Monsieur gars, allez, 1 million télé. 1 million 500. Oh, comment va quand? Ah, voilà. Tête mort. Oh. C'est be move. On ni d'un. C'est be move. Ni bɛ ɲinini kɛ I bɛ caman de ɲini jɔn bɛ ɲinini na sisan Musa ye kuma dɔ fɔ dɛ ko Cheikh bɛ ɲinini na pour faire quoi mariage Musa bon comme ko wɛrɛ t'ale kɔnɔ nin waati in na ni mariage tɛ an dango matɛmɛ Musa n ka jɛ ka dugawu k'a ye ale kɔni tout acte revient au mariage chez lui. Mamadou Kamara ko an bɛ don min na I ko bi ko fɛn min ye ta kɔni kɛra ni a ye a fɔ fɛn min ma an ye an da kun sera kibaruya ma waati tɛmɛnlenw na fɛn min ye convocation o kun dira ale ma a kɛra k'a fɔ ko a kana kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko a ma sɔn ka na u sɔrɔla k'a kɛ mandat daminɛ a y'a minɛ ka na n'a ye kunun a kɔni I yɛrɛ sɔrɔ Cour suprême na kɔrɔfɔ a ma jɛnya sabula a yɛrɛ ka fara maa caman kan olu kun sigilen don nin ko in ye k'a fɔ ko a tɔgɔ ko a sen bɛ kosɛbɛ yuruguyurugu minnu kɛra jamana ɲɛmaa kɔrɔ Air Force One Laji Burama
Laji Burama ale ka avion belebeleba de min be n'u b'a fɔ ma ko avion de commandement o sanni na yurugu ko a caman kɛra wari dunna bolo fila la a dabiri o bonyana n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o bonyana Mahamadu Kamara ale min tun ye minisiriya baaraw kɛ o waati la communication kunnafonidilaw ka minisiri yɛrɛ kun don koyi o dɔrɔn tɛ fɛn min ye Laji Burama ale ka directeur de campagne kun don o dɔrɔn fɛnɛ kun tɛ fɛn min ye Laji Burama ale ka directeur de cabinet ka taa se directeur de campagne ma a ye nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ wele kɔni bilala ma k'a ka na ɲininkaliw kɛra a fɔra ko kuma minnu kɔni bɔra ko kɔnɔ o t'a yira k'a fɔ k'a ka taa so min b'o o yira sa o de ye k'a fɔ ko taa Bamakɔ kura sira dara kan ka maa damadɔ d'a kan olu ka taa n'a ye Bamakɔ kura taara n'a ye n'i ye Kamara yɛrɛ ta ka a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a sen bɛ Mali kunnafoni ko la kosɛbɛ sabula kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko le journal du Mali o ɲɛmaaba yɛrɛ de don ale de ta y'o ye an ka teleso wɛrɛ bɛ yen an tɛna min tɔgɔ fɔ a ta ye o fana ye awɔ a ta ye o fana ye c'est le journal du Mali voilà. L'affaire a repris de plus belle cette fois-ci. C'est le patron du journal du Mali qui a été mis sous mandat de dépôt dans la journée d'hier et se retrouve entre les 4 murs de la MCA. On ironi ne kadi atwaukana. Ironi mimena leni. Ale kadi atwaukana. Un cadre pénitentiaire qu'il connaît bien pour avoir séjourné dans une salle VIP lors de son arrestation sous Ibeka. So dugule mundo nibe so dugule nyini o tuvani kasuboma ko ni ba dugule nyini ko Mahamadu don Mahamadu Kamara ko sabula don temeno na kumana mina Laji Burama fanga obe abolo ko fe me Mahamadu ye ko ari klewa kle damadoni nke akume ugasali yɛrɛ kɔnɔ o kasɔrɔden tɔw kun bɛ yɔrɔ min na ale kun tɛ ale kun bɛ salle VIP a kun bɛ o kɔnɔla la Bamakɔ kura a ye waatinin kɛ yen dunan tɛ yen ma k'a bɛ yen dɔn kosɛbɛ dunan tɛ merci an bɛ don min na i ko bi a bɛ yen kuma filɛ nin ye jo Jakinɛ kuma filɛ i y'a fɔ i se k'a dabila cɛ in tɛ wari in di koyi an bɛna deli la a ka di a k'i to i ka tɔgɔ in fɔ parce que a fɔli yɛrɛ de ka di ye bon Mamadu ta in a man ka bali maa la Mahamadu a bɛ faamu sabula i bɛ ale de ka kuma la a tɛ bali maa la parce que a tɛ bali mɔgɔ la mun na a ma bali la ayi a ma bali la don tɛmɛnlenw na i n'a fɔ kuma labanna ni kibaruya y'a laban ni mun ye a delila ka taa yɔrɔ in na nin ko in kelen na a fɔra wagati fanga min bɛ sen na o y'i sen n'o k'i bolo don walasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ i kɔnɛ laban a ka se ka taa est-ce que i kɔnɛ laban yɔrɔ jumɛn Mamadu bɛ yen nɔ i taw kɛ yɔrɔ min na i y'o yɔrɔ dɔn a b'a dɔn ne fili tɛ n'a ma fili a kan ka dɔn dɛ a bɛ 9-10 yɛrɛ dɔn i bɛ ka tɔgɔ fɔ dɛ i bɛ ka tɔgɔ fɔ dɛ a bɛ isolé yɔrɔ dɔn ayiwa a kɔni taara yɔrɔ fɔlɔ min na a bɛ 3e dɔn a b'o yɔrɔ dɔn e de bɛ ka yɔrɔ fɔ a bɛ kɛ ni yɔrɔ min ka waa bila ye o Jakinɛ tɔgɔw bɛ yen dɛ tɔgɔw bɛ yen i ye kamalenin ka dɔnkili lamɛn i bɛ tɔgɔw mɛn dɛ olu b'a dɔn mun ye kaba fasa da o tɛ yan sinon Mamadu ta in vraiment komi halisa kiri baaraw don an b'a to kiri k'a ka baaraw kɛ sinon kunnafoni ɲiniw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ don tɛmɛnenw na ale bɛ labila wagati min na i b'a faamu k'a fɔ maa caman bɛ yen a ma bɛn o ma mais u ka fanga danna yɔrɔ min na o b'a to u bɛ se a kun bɛ taa ka so donc n'o a ɲinina bi k'a fɔ ko o dossier kelen dayɛlɛnna n'o o tigilamɔgɔ kelen welela ne bolo o tɛ balina ko ye ko isolé kɔnɔ k'i tɛ tile i ɲɛ la isolé kɔnɔ olu bɛ jumɛn de dun ni n b'a dɔn de k'i kɔni tɛ tile i ɲɛ la yen surafana bɛ don yen nɔ 17h 16h isolé ne ni k'i bɛ ɲininkali ye ko an bɛ jumɛn la cɛ ko i ma ɲinɛ isolé
tiɲɛ a tɔgɔ Jos de tɛ yan Jos y'a fasa da Jos Sarama ale y'a fasa da ale ye yen fasa da Kaba ale y'a fasa da isolé kɔnɔ k'i tɛ tile ɲɛ la bon comme bɛɛ fana n'i ta yɔrɔ don ɲangi bɛɛ n'a a ɲangata don RR fana bɛ yen RR il y a RR il y a 910 il y a isolé il y a 7 et 11 bɛ yan ne ɲininkali je connais là-bas tu es en train de citer n bɛ ka dɔnkili de da ne nin bɛ dɔnkili de la ne nin bɛ dɔnkili de la y'an tɛ taa sugu la Ya Jalo kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafonilen a ka fisa ni maa kunna sirilen kunnafonidisɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko le point a ka bi bɔli bi kari a ko visite de la ministre des armées françaises au Mali quand Bamako fait trembler Paris quand Bamako fait trembler Paris o bɛ se ka kɛ de a dun kelen don dɛ Bamako an bɛ don min na ko bi ko a bɛ ka Paris jatigɛ a bɛ ka Paris la yɛrɛ n'i ye kunnafoni ta k'a lajɛ kunnafoni disɛbɛn a ye walawalali kɛ a ko bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati in na ko ja dɔ bɔra ja min ni i b'a ye k'a fɔ car a bɛ boli la n'o ye mobili belebele dɔ bɛ ka don Russie drapeau o bɛ o la dɔ fana bɛ ka jigin ɲɛfɛ da fɛ Faransi drapeau o b'o o la Russie la ale donnen kɔ fɛn min ye Faransi drapeau o bɛ min na o b'a fɔ ko ni Paris yɛlɛnna ale bɛ jigin ni Russie yɛlɛnna yɛlɛnna ale bɛ jigin ko o ja ko o bɔra bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ ko ja in tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye kuma min ni a fɔra an ka jamana kɔnɔna la yan yanni kuma in yɛrɛ ka bɔ yan ko kuma in bɔra nansara la fɛn min ye a tubabuw ka jabaranisow la arajosow ka taa se u ka kunnafoni di cakɛminɛn tɔ bɛɛ lajɛlen o siraw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye anw ka jamana ko ani Russie la cakɛda dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ min ma Wagner o bɛ se tɔgɔ in fɔcogo la kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko an y'an tɔgɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min ni o bɛna kɛ sababu ye ni olu bɛna an ka jamana ka a lakana ni ka o ta ko sabati ko kabini o de kɔni kɛra fɛn min ye Faransiikaw ko u tɔnsi a wulila sigi ma kɛ jɔ ma kɛ dali yɛrɛ ma kɛ ko Faransi ta kɛ boli ye n'i ye kow ta k'a lajɛ Faransi président Emmanuel Macron ka taa se u ka affaire étrangère ma Jean-Yves Le Drian ko ninnu dɛsɛ bɛ ka sunɔgɔ an bɛ don min na i ko bi Florence Parly ko sunɔgɔ tile kelen a tɛ ka don a ɲɛ la ko kabini nin kuma o fɔra n'i ye kow ta k'a lajɛ ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn ale ka fɔ ye u y'a jira k'a fɔ ko Faransi k'u bɛ se ka da o da gosi u bɛ se ka ko o ko kɛ u bɛ se ka wulikajɔ kɛ walasa anw ka jamana faamaw u bɛ se ka segin u kɔ cogoya min na ko o fɛɛrɛw n'o dabaliw olu seginna o kan u fɛ ko nka ko a si ma sira sɔrɔ ko n'i ye kow ta k'a lajɛ ko nin kɛlɛ in ko Faransi pere de ye a daminɛ ko ye ko sabula waati tɛmɛnenw na u kun y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye barikani ye ko u bɛna taa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko barikani taali ko kuma kɔni fɔra an ka jamana faamaw k'u ma kala don u ɲin na ka bɛn n'a ye sɛgɛ ma kɛ u la sabula k'u ye nin fɔ le 24 août o kɔfɛ dɔrɔn o fɛn min ye Faransi ye ko u nana k'u ka coopération k'u ye a daminɛ ni an ka jamana ye tuguni fɛn min ye an ka jamana faamaw ye k'u ma kala don u ɲin na ka bɛn ni nin kuma ye tɛtɛw sɛgɛ ma kɛ Faransi la u tora ten n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u tora ten Faransi k'u bɛna mun de fɔ u bɛna mun de kɛ ko Wagner ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ko tɔn wɛrɛ tɛ ko fɛn min ye mercenaire minnu bɛ kɛlɛ kɛ sara la i b'a fɔ Ben ale y'a fɔ cogo min na kɛlɛkɛ saralaw don ko n'u taara jamana o jamana kɔnɔ k'u b'a kɛ bafaga ani kilicɛ ye
ute ma toy ute ma bon mala o ku ka cheni o barka ga bo fuka tafo atote ko franci ya kenin to ko chen wiye to ko chen o ma da franci droma ku ye al faraka ye États-Unis faraka ku ye Europe jamana ma ere bela jilenta ninga afrika bela jilengi ga la gosilike telephone umbe chi uliga jo beke bagabagalu beke ku ga kanga jamana nyemau ku makala do unyina ka benini shie majabilike ko franci ere ya ye ka fo sisa anga jamana nyemau o ko olutina kuma ni kola Florence Parly o ga ministre des armées ku serango o chi tele la te ka jama badembla o ko ayta jona akata kuma Mali président fe abeka ni komi ndamine aka boloka aka ko jo aka jo jona note amai mona konote amai o obliga jo ko o de kera ufe ango yoro ni kala to kana de à son arrivée madame Parly a été reçue le lundi 20 septembre 2021 par son homologue malien de la défense et des anciens combattants, le colonel Sadio Kamara, au département de la défense, en présence du chef d'état-major général des armées, le général Oumarou Diarra. L'objectif affiché de cette visite est de discuter avec le colonel Kamara du schéma à adopter après les retraits programmés de la force Barkhane. Elle a profité de l'occasion pour rappeler le soutien indéfectible de son pays dans la lutte contre le terrorisme au Mali et au Sahel. En vérité et en réalité, le donneur de leçons est venu se mettre à genoux devant Arolamere. En vérité et en réalité, le donneur de leçons est venu se mettre à genoux devant des descendants de ses anciens esclaves pour les supplier de lui laisser grignoter quelques morceaux de métaux. Quelques morceaux de métaux précieux du sous-sol malien et de ne pas faire venir la Russie sur son sol. Et en même temps, profiter de la seule réserve d'eau douce au monde qui se trouve dans la nappe souterraine de Dagargar, dans les collines des Zadrar des Ifoukas. Voilà. Pour vendre sa maigre marchandise, entre parenthèses, Barkhane, Parly a employé une stratégie de marketing qui ne convainc guère les Maliens. Bravo. Ni ni kuma ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafonidila bɛ mun fɔ Florence Parly ale minnu kun bɛ yen n'olu bɛ a ɲɛfɔ an ye bunahadamadenya taacogo ye nin ye a bɛ kɛ tan de aw bɛ ka bunahadamadenya taacogo min na aw ta man ɲi an ta man ɲi a ɲuman bɛ kɛ tan de a ɲuman bɛ kɛ tan de donneur de leçon bi olu le nana u sigi u ka jɔnw olu ɲɛkɔrɔ ko u sigi u kimuru kan k'u bolo da u kɔ ka yafa ɲini k'a yira k'a fɔ mun bɛ ka kɛ an jo t'a la a y'an to yen a ka dugujukɔrɔ nafolo an ka dɔɔni dun a la halisa dɔɔni nɛmu a la ji dumanba min bɛ aw bolo n'a filɛ nin ye Tegargar an ka dɔɔni min o la an ka dɔɔni min o ji la a kumaba ye nin ye feerefɛn min ni o b'u bolo ni a tɔgɔ ko Barkhane ko anw ka sanni tɛna se a ma tuguni. Barkhane feerefɛn don a m'a fɔ de ko marchandise o marchandise nanga yɔrɔ ni kala i k'a mɛn pour vendre sa maigre marchandise entre parenthèses Barkhane. Parly a employé une stratégie de marketing qui ne convainc guère les Maliens. Fɛrɛ min b'a da walasa a bɛ se a ka feerefɛn feere a ka feerefɛn feereli kan min bɛ a da feerefɛn jaasilen k'o tɛna kɛ feerefɛn min b'a da a kuma tɛ don maa kunna ni feerefɛn anw yɛrɛ a kɔ ko sabula depuis 8 ans a bɛ san 8 bɔ la France à la demande des autorités maliennes a fait le choix d'accompagner le Mali dans la lutte contre les groupes armés terroristes. La France a fait le choix de souffrir à la mer et de fédérer ses partenaires autour d'une vision commune avec et pour le Mali. Mais cette réaction n'est plus bien à attendre. Pour conquérir davantage les cœurs durcis des Maliens, le ministre des Armées français ajoute qu'il est temps de faire évoluer les dispositifs en
en densifiant la coopération pour aider à la résurrection des femmes. Nous ne quittons pas le Mali, mais nous voulons réorganiser méthodiquement notre présence à vos côtés. Ko fɛn min ye faransi ye wulikajɔ bɛ ka kɛ u fɛ cogoya min na anw bɛ se ka sɔn u la cogo min na wulikajɔ caman de bɛ ka kɛ u fɛ o de kama Florence Parly don tɛmɛnenw na u kun ko k'a fɔ k'u bɛ n'u ka kosow n'u ka kasaw cɛ bi u nana ye anw ka ɲɛmaaw tɛ ka kala don u ɲin na ka bɛn ni a ye u nana ye k'a fɔ anw ka ɲɛmaaw bɛ ka fan wɛrɛ lajɛ sabula Choguel Kokala Mayiga a yɛrɛ ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko faransi ne aw ko aw bɛ taa jagoya anw ka plan B ko labɛnɛ plan B o bɛ se ka labɛn plan B o bɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ plan B o bɛ se ka kɛ Alvarner ye hali n'a sɔrɔ Choguel m'a fɔ a ko plan B bɛ labɛn aw bɛ taa aw bɛ to ten yan o plan B min ni a bɛ ka labɛn o de ye faransi tɔnsi wuli ka wuli ka jɔ k'a caya ko Florence Parly ale min y'u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ale ka tila ka na a fɔ anw ye ko anw kun ye tagali ko min fɔ a ma bɔ anw bɛ to aw kɛrɛfɛ yan walasa ka aw dɛmɛ aw ka jamana fan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya min na kuma kɛra 2 ye kalo 3 kɔnɔ kunnafonidila a taara ɲɛfɛ a ko faransi bɛ anw fɛ yan ko Florence Parly a kan ka min faamu an bɛ don min na i ko bi Barkan ko k'a nege yɛrɛ de tɛ maliyɛn na bilen a nege yɛrɛ de tɛ anw na bilen maa minnu bɛ yen n'olu ka mɔgɔw tora nin ko in na n'u ka maaw sara nin ko in na ko faransiko kuma a tɛ se ka fɔ olu ye maa minnu bɛ yen n'u ka baganw cɛra faransiko kuma a tɛ se ka fɔ olu ye maa minnu bɛ yen ni u somɔgɔw sara walima u banara walima kɛlɛ in kɔlɔlɔ dɔ sera u ma ko faransiko kuma a tɛna se ka fɔ olu ye fo ka taa fɔ hali dɔɔni ko kama Warner a y'u diya Abina, Warner, Amouja, Abina, on sont venus. Ils sont venus. Obligatoirement. Conférence, Niro Nkadi, Niro Ntoka Akadi. Niro Ntoka Akadi. La France et ses armées doivent savoir que désormais, les Maliens sont tournés vers un produit plus consistant et bio. Vers un produit plus consistant et bio. En un mot, la promotion de l'agroécologie, de l'agroécologie russe, Warner. Un produit naturel capable de nettoyer tout l'organisme des toxines nuisibles et handicapantes. Et son secret de développement. En plus, c'est un produit qui rase les barbes sans grande difficulté. Voilà, c'est un produit qui rase les barbes sans grande difficulté. Il s'agit d'appuyer les doigts sur la détente de l'arme et adouer la barbe et son porteur. Bon, si elle a dit que bon, si elle a mina, habitano et bon, je dis que c'est qui? Il y a la barbe, il y a la barbiche, il y a le porteur. Il y a un mojitiqué français. D'ailleurs, on a compris. Est-ce qu'il y a un Odo, ma fora brojitike français. Brojitike français. Bon, si veut dit que brojitike ko tabekeni oye. La France oublie-t-elle qu'il est un devoir sacré pour tout État de sécuriser son territoire et ses populations. Pour cela, un État stratège peut et doit faire tout pour assurer la paix et surtout si cet État est menacé. Voilà, dans son existence. Voilà. Frasiga nga famumbi jamana o jamana no ye jamana sebela mai ko o kagi kala kana ka asabati ka femi ya ga jamana kono de ko ululla kana ko sabati ka me domine ko be Frasiga barkan ko fendo femi na to lendo fendo femi na be mafa fendo femi ni posoni obe ala
fendo na duniyere a haramuyalen do ka kɛ ni kunnafonidila ka fɔ ye a taara ɲɛfɛ a ko o de kama an ka jamana a ɲɛmaw k'olu bɛ ka dunfɛn ɲini jamana kɔnɔdenw ye fɛn min ni a ka ɲi fɛn naturel do a b'a a cogo la wa a bɛ mɔgɔ farikolo a b'a jo fɛn min ye pɔsɔnna ye a b'o kɛlɛ ni ka bɔ maa farikolo la ko o fɛn bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn Russie la olu ka dumuni dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Wagner ko n'i y'o sɔrɔ k'o dun a ka di maa dɔ bɛ yen maa hakili jagabɔlaba don kunnafoni di sɛbɛn gɛrɛla la ko fura jumɛn de b'a to sisan ko ni Faransi bɛ se ka to anw fɛ yan ko fɛn kelen pe ale ye fɛn kelen pe fɔ fɛn kelen pe Faransi k'u ka anw ka jugu k'o k'u ka jugu ye kelen anw kelen don ka maa minnu jate k'u ka an jugu ye ko Faransi fana ka jɛnɛ ye ko o y'u jugu ye anw bɛ ka maa minnu kɛlɛ Faransi fana k'u kɛlɛ ka sɔrɔ miiri wɛrɛ ma kɛ foyi ma kɛ ko o kelenni ko ni Faransi sera k'o kɛ ko Faransi ko u bɛ sɔn ka to yan ko n'o tɛ k'o tɛ yan ko Wagner ko a nali ko fura yɛrɛ t'a la dɔw yɛrɛ m'a fɔ k'u bɛ yan ka ban kunu ma bɔlɔlɔ sanfɛla minɛ cogo ye k'a ɲaga a ɲagara kuru dɛ a ɲagara fo ka taa fɔ a to ten k'u sera ka ban u sera ka ban wa bɔlɔlɔ sanfɛla minɛra k'a ɲaga ko président ko Faransi kɔni ye u sigi u ka jabaraniw u ka arajow u ka bɔlɔlɔ siraw ko ka a bɛɛ lajɛlen ka a bila sa ko président ko u bɛna a ka discours lamɛn ko a kɔni kɛra cogo cogo ko discours in na ko a bɛna fɛn fɔ ko président y'a ka discours kɛ k'a ban Wagner ma fɔ kala ma don a ɲina ka bɛn ni nin kuma ye a tɛmɛna n'a a yɛrɛ ye ko baara kɔni bɛ ka kɛ dugu ma a kuma tɛ bɔ k'u bɛ jaabi dɔrɔn de ye Faransi k'u bɛ fɛn o fɛn ye o ye jaabi de ye Faransi fanga a ja fana y'o kuma man ca baara o de ka ca an tɛ nɛgɛjuru labila walima i bɛ dɔ fɔ de jaminɛ dakuruɲɛ fila dɔrɔn a fɔ k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ye ni ɲɛ bɛ nin ko la cogo min na n'a a ma k'a kɛcogo la a kana kɛ dɔɔni dɔnguma ye Wagner ko ni Mali ɲɛmɔgɔ n'u kun y'a ta k'a fɔ ko Faransi bagabagakan don u k'a kɛ sɛbɛ n'a b'u sɛbɛ yɛrɛ ma u k'a kɛ sɛbɛ conséquences minnu b'a la u k'olu bɔ a la dɔrɔn u k'a kɛ a banna sinon n'u fana m'a kɛ ne b'a dɔn don wɛrɛ n'a gɛlɛyara ni Faransi ye nin ko ninnu fɔ k'u b'u ɲɛsin Russie ma a bɛ kɛ tigɛna ye nin ko nɔgɔyalen don ayiwa min jɔrɔ b'i la a jɔrɔ bɔ i la a kɔni filɛ ayi n fana bɛ min f'i ye min jɔrɔ b'i la a bɔ i la ayi sinon n'a kɔni kɛra propagande ye Jagina n bɛ min f'i ye ka Faransiw ka kalo saba ko kuma min fɔ n'o donn'u kun fɛ n bɛ min f'i ye k'u kɔ don ninnu ma ni nin jɔrɔ b'i la dɔw yɛrɛ n'u bolo finna n'u y'o se Russie ma a bɛ kɛ kala da ɲɔgɔnna ye n bɛ ka min f'i ye ni nin jɔrɔ b'i la a bɔ i la pewu o de o tɛ sinon Choguel bɛ kuma min fɔ voir da horizon wɛrɛw bɛ yen ka filɛli k'olu la nin y'o wagati ye c'est normal voilà donc n'a kɛra kɔrɛ ye Ala k'an kisi o ma chaque dakuruɲɛ kelen an ka taa Mas nin ko in filɛ nin ye cogo min na sɔgɔma an ka jamana ka halisa a jɔlen to a kolo la sabula Faransi kɔni danaya man ka d'a kan yɛrɛ u ka kuma n'u ka delili n'u ka foyi man ka u bɔ u nɔ la sɔgɔma u y'a ta cogo min na u k'a continuer ten tɔ sɔgɔma hali ni Macron yɛrɛ nana Florence Parly tɛ hali ni Macron yɛrɛ déplacera a tɛ sɔn voilà nin waati in na Macron ka na yan a tɛ sɔn voilà donc parce que u bɛ se ko bɛɛ la u dɔnko ka bon Macron u bɛ se ka delili caman k'a guwan k'u bɛ kɛlɛ ban en 30 secondes k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw la convaincu jamana marabaaw kana sɔn dɛ an tɛ sɔn sabula danaya on sont pas d'accord maa man k'a da Faransi kan on sont pas d'accord an yɛrɛ an ka danaya foyi t'u kan ayi jama min bɔra o don na bɛɛ y'a ye nɛgɛjuru i bolo bɔ a kan 20 20 18 65 allo an cɛ Seku Mayiga Kalabankɔrɔ Kulubilenni awa vraiment ye kunnafoni duman ko lamɛn a ka di nin kɔni nin ka di ka tɛmɛ hali di kan tabarikala vraiment émission taabolo ka ɲi kosɛbɛ a diyara n ye n b'i fo n b'i Bubula fo n b'i Sidibe fo depuis TFM lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo bon an ka mɔgɔ ninnu an ka ɲɛma ninnu fana banna o de ma o donc depuis Faransi ko k'ale b'a ka photo n'a ka karitaw cɛ ka taa u ko u seginna ka na ni ne de tun bɛ yen walahi ne b'a fɔ k'an yafara o ma ayita
Oita. Parce que olu de y'a fɔ k'u bɛ taa o. Mais sisan n'o y'u to yen sisan o kɔni o ye fanga d'u ma o. Awɔ. Voilà u kun man k'u to yen yɛrɛ depuis u y'u ka u ko k'u taara. U ko ko ayi ko an seginna. Walayi ne b'a fɔ n ko o t'a la o de ko o bɛ taa donc an yafar'o ma. Tabarikala. E bɛ ka i yɛrɛ ɲini de o. A filɛ dɛ. Maa min fɛ k'i débarrasser ka bɔ maa min na n'a tigi ko k'a bɛ taa o i t'a tigi tɔ teliya. A banna. Non an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka jamana lakana. Yarabi. Ala ka hɛrɛ k'an ye ka hɛrɛ kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen. Amin. Wa i ka foli. Maïga. Bonjour, on ne peut pas faire confiance à la politique de la France. Nyambaka kunafuli. Fatoumata Sangari. Ame foli ni tani ko la sama. Yubandao. Ça va? Shoma obedi. Professeur. Akuma kain. Nifo. Nto examen kele ko ni o valider dra bana. Mas examen. O passer le en avance. Abana. C'est ko kain. Tabarkala. Donc Nifo. Ajarani. Ne jamine fo ka sexe ni. Ka bugula fo. Ka bi silime ni ka auditeur chamana musoma bela jene fo. Tabarkala. Mas ne fendo anga ni autorité la. Ajarani ko sobe. Odme. Sabula. Francis fola la. Ali Francis nyamambona de nana. Avec un président rencontré. Très facilement. Très facilement même. Parce que souvent un président Funturu avait déplacé Gata. Peut-être que tout le ministre ou Bella Laban a reçu. Aïe, il va donc. Wallahi, un président Mita. Anya Yibega Lao. Préfet de la Taïbega comme préfet. A Digna Yorominare, préfet à Kumbe. A Douce Flanani. Emmanuel Macron a reçu. Akira. A visité ta chef Akira. Or, nous Ali planton nana. Ah oh. Beta un président reçoit faux Koulouba. Président Beta reçoit faux Koulouba. Ah oh. Et Ninana, il a cherché à rencontrer le président. Ah oh. À Maï, ministre de la Défense, à elle, ministre de la Défense, il va ministre de la Défense au dehors reçoit. Donc ça veut dire que État Beka Sigi Agatia Kononala. Ah oh. Anyaï. Tangetale urana président talengata yanfɛ Paul Kagame ay mɔgɔ wɛrɛ de bila ka taa kunbɛn a fana nale uranda o fana y'a ka ministre de bila ka taa kunbɛn yakili b'a la donc pour dire que k'a fɔ n'u ye nin k'i la a segin u kan fɔlɔ aw de tun bɛ taa an justifier u y'an ka président bila ka taa k'u ka taa ko ka t'u justifier sisan bi makɔrɔ de bɛ mɔgɔ ci ka na k'a ka na justifier u b'u k'u ka position clarifier ne min fɔ maliyɛnw ɲɛna u bɛ fɛn fɛn fɔ n'u ye nin sanction tan kama nin tan kama c'est juste des propagandes ni u ye sanction tan kama a kɔlɔlɔ u yɛrɛ fan fɛ o sabula anw bɛ jɛ fɛn dɔ la u yɛrɛ bɛna jɛ fɛn dɔ la an ka ji duman u ye fɛn dɔ an ka Sanogo ka coup d'état la u y'a margu bi Mali kan Mali population fɔlɔ ma bɔ ka manifester o n'o Côte d'Ivoire population de bɔra ka manifester sabula u ka sogo prix yɛlɛla ka taa da min na ko ka frontière yɛlɛ ko ka frontière yɛlɛ awɔ donc maliyɛnw ka bila u kunna sanction mana ta Mali kama a bɛ komi i ye sanction ta sous raison bɛɛ de kama sabula olu ka an ka économie bɛ bin cogo min na olu fana ka économie bɛ bin ten de donc an kana mɔgɔ si ka propagande lamɛn k'u bɛ bɔ fɛn na k'a fɔ ko non n'an ye nin kɛ n'an ye nin kɛ ça va être une sanction contre le Mali donc an bɛ min fɔ restons soudés pour que an ka Mali bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na je vous remercie. Merci Yuba an b'i fo wallahi an ye Macron ye a ye an kɛrɛfɛ président dɔw kunbɛn avec son chien a yɛrɛ n'a ka wulu de wallahi a y'u kunbɛn a ka palais la a tagamana ka t'olu nɔfɛ awɔ a ka wulu belebele fila in b'a kɛrɛfɛ ala ma mɛn bonya t'a yɔrɔ an kɛrɛfɛ président ayi olu fɛ o fana tɛ kojugu ye o n'o tɛ an fɛ yan o ɲɔgɔn kojugu bɛ yen i ka wulu n'a kukala allo Allahu akbar allo le président français Emmanuel Macron demande aux Américains de reconnaître la souveraineté de l'Europe. Si seulement cette même France pouvait aussi reconnaître la souveraineté du Mali, des pays sahéliens, des ex-colonies. Le président français Emmanuel Macron demande aux Américains de reconnaître la souveraineté de l'Europe. Si seulement cette même France pouvait aussi reconnaître la souveraineté du Mali, des pays sahéliens, de ses ex-colonies.
Les temps changent comme les gens. Warado banakota. Okeka warado wushu. Abana. Angata. Allô? Allô, Antoma. Ma. Ma Samofo. Brahma doa. Brahma te Draman do. Draman. Draman Kiwali Jago Jago. Ikulubali. Jago. Jago. Jago bedi. Jago kulubali gachane. Jago be kulubali. Abe kulubali. Je connais là-bas. Ajaranye. Ajaranye. Aha. Ibe jago gar lawa ibe jago komintani. Ibe jago komita. Bana. Donc ibe jago komita ndo. Jon fea. Ai agai. Ai doklo bena ya ni ayin tawro do mai akai. Akai. Merci. 20-18-65 Makile Angota. Anche. Tokoni jamu. Ikulubali. Mabibulu. Ba. Avec le juge Dogoya Douodo, le président Dogoya Douodo, le président de la Fengé, le ministre de la Fengé, le juge de la Fengé. Est-ce que cette foule-là, les jeunes de cette foule-là, attendent pour le faire taire intelligemment, ces garçons-là? On peut monde connaître. Votre malheur, c'est qu'il y a un déouï, il y a un déouï, oui. Merci, il faut Kosovo. Kinda. Yanda Blair, Anga Blair.